أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أكو قال كراكو صلى الله عليه وآله وسلم إن الذين يصنعون هذه الصورة كي يركم مغمني فتون كلانتا يعذبون يوم القيامة كل بين ينتلارا جودو يقال لهم وأبفوف تلانو ينالارا أحيوا ما خلقتم كيف ينما أيمين دا وقرا يمونو تا يمونو دنسي أيا بينما ye photo ta ala bi blaga ni fi photo numbela ye photo mun ta ye dessin mun akara fan fin ala be u nyanga ta lara ka kila ga fuye ka ye photo mun ta aye fen mun glan tanto ko photo ni ma fen photo nunu ka ye ni fi abela do edunte ni fi ala itna sala ni fi ala ko be nyanga ta re do photo ta ate ben mo woni yere negena ka ta telephone ngono ga mara ka keta way ko wadi yere walma muso ni I parla domina ga photo ta kuma ni nusanjara ga telephone do yere ka photo ta ka poster TikTok sanfɛ walma ka poster Facebook sanfɛ photo ta ya ramne donc mo be photo ta la ra ko la bi blaga ni fi photo ina kuma de ni ere gara a photographe ere ga photo ta la ere yi photo ta ni fi abela annabi sallallahu alaihi wasallam qala akola kala ko sallallahu alaihi wasallam لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ko melekaw te do du kono so kono wulu be du mi ngonna la wala sura ani photo be du mi ngono wala melekaw so sona la o de kama be muso chama soro u so kono kuna fen mura kuna ne be kalan to to ate fen nyoye ya photo ni fen ne bu ko sona la photo glone me sona al musawwirun ame wuli babu mina bi ko al musawwirun babu al musawwirun o e photo tala ga bonda no ye photo tali kirim me photo tala mo me photo ta dile aga nyama ko nala agara be ga photo tani telephone ni sawa walma be ga tana appareil ni sawa walma akera son fe walma be ga dessin en tant que be fama ko photo o kiri de photo flaneta no photo ta ani photo talao munu me photo ta munu ta studio da la kama ka photo ka ke photographe ka yara ko rola o be photo ta ka muso photo ta cewa akera son fin événement fe ki ga bara be photo ta re fana ma ani mi mata ka ga souvenir ka blaga telephone ngono walma ta ta ko kana gluga sonna da kiri fe ni fin flano bere kiri photo flaneta ni mo mi ngara ni keba photo ta lo de photo fla la kra ko mo maro de fla عن ابن عمر رضي الله عنهما أتفهم من أنا فردا بنالا أسمع من عبد الله بن عمر لك جماعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال كراكو صلى الله عليه وآله وسلم إن الذين يصنعون هذه الصورة كي يركم مغمني فتون كلانتا يعذبون يوم القيامة كل بين ينتلارا جودو يقال لهم وأبفوف تلانو ينالارا أحيوا ما خلقتم كيف ينما أيمين دا وقرا يمونو تا يمونو دنسي أيا بينما ye photo ta ala bi blaga ni fi photo numbela ye photo mun ta ye dessin mun akara fan fin ala be u nyanga ta lara ka kila ga fuye ka ye photo mun ta aye fen mun glan tanto ko photo ni ma fen photo nunu ka ye ni fi abela do edunte ni fi ala itna sala ni fi ala ko be nyanga ta re do ni ma ina na ni atsa ma fo men na ga fo ko photo ta ye fen mara na tebe ni me bukhari ko nala نعم باب عذاب المصورون في يوم القيامة بغرنا ناي دو فوتوتا اتبه مغني يرنغنا كاتا تليفون غنو مراي كاكتا واي كودي يره والما مسو ني اي parla domina ga fotota kuma ni nusanjara ga telephone do yere ka fotota ka poster TikTok sanfɛ walma ka poster Facebook sanfɛ fotota ya ramne donc mo be fotota la ra ko la bi blaga ni fi photo ina kuma de ni ere gara a photographe ere ga fotota la ere ye photo ta ni fi abela munu yere be ga yiri mo ni lese ka olu fana gla ka munu mo gla munu ma ke munu nga barado la la bu blawe ni fi anima fena ma munu ba gala bu blawe ni fi ala ya edunte ni fi ala a filmeni ya film de dorara be dorara kama na so era ma photo ta ya ta dolo ne ma fam ne mi ga kuma fam era ma photo inta mo de telephone ne ga photo ta ya be juru ngere ne o be re goro me ga wal photo mara ka wal photo ko mara gu na photo re wo fasero ima photo re mara gu wal photo ima mara amai bela mo la jara bile no ni fo illa ma rahma wala fala ina mana ina mo kire gere mununa ulle so gu re ba photo ta na sno
aga gren mo mala bi ka te photo tare fo dorra sharai fo se dorra sharai nun daga dorra kama ina fo carte d'identité photo walma passeport nunu visa walma bandi dobe abe chen fena dugu gono ko photo taga gira mo la mo ko sala ona nyona photo be daga lu yorona mais no borala walma photo mun me waru sans faire be gibolo wa photo do ga waru sans faire de se ko tolla mais o kofe ere ga photo ta yere ki ko wadi yere binanga photo kelenta anga photo ta walma kono la ka photo camera photographe ta ka sara ka o photo ta humana fen aga ta donc fen marana tebe donc atam ma ira fa ko photo ta tebe ni yo ta folo no ibn umar ga riwaya atam e bukari kono عن عبد الله رضي الله عنه نيرنا فلان من عبد الله لا اكو سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال يا ملك الله صلى الله عليه وسلم كلا بافو إن أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة كذا دو كم مغمنون نيانتا ga jugulara joro ala yoro kiyama jodo المصورون fore fudo talawe munu me fudo ta la munu me fudo ta lara olle ga nyaata ga jugu wat me bela jela nyaata ya fudo ni be fudo ta kolorode mais ibita soro fudo do be sisa fudo kungolo re ko kungolo imana fudo ta chogo ni kungolo tikere na te jate fudo imana fudo ta ni kungolo tikere na wala ati kungolo te fudo te ani ni nyera fuleno ina fona akogo na tiye fudo akirite bolo fana menara malin jone wonda fana ramade me yafe e baron e kasara jone da falen flana da falen fle nan tanye kungolo gon mala fudo do esa ya fama donc fudo ta yaramne kira ko mo ngam nyanga ta jugula ra joro ala yoro ko re al musawwirun ore fudo talawe atay muttafaqun alayhi abe bukhari muslim ngona donc an roma janga bo fudo tala mo me aka fla fala ou ben ay ou fana ni fala da mana nyanga ta re ke bara jugule عن أبي طلحة رضي الله عنه نياسا من أبي طلحة لا جنبما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أقول لك صلى الله عليه وسلم لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب كو ملكاو تدو دو كونو سو كونو ولو بدو مي غونالا ولا سورة اني فوتو بدو مي غونو ورا ملكاو تسو سونالا ورا كما بي مسو تشما سورو وسونو كنا فين مولا كنا نبي كلانتو تو ate فين نيوي يا فوتو ني فون ني بوغو سونالا فوتو غلوني مي سونو iba soro konyo mana ke unu chobu futo ta uta kata a encadrer kala be ga vidre ni fona kana glo so onala o mo ko tamane ga sono ka futo kon to ga sona glo ne mele ga te do ono futo be so ono mele ga te do onala wulu be do gono mele ga te do ko onala wulu foni dorra e wulu munu mara ameno o kiri fona nya fo nya fe amena do wulu mara kiri gono mais ni ma fe nunu ni nunu be mele ga te do so onala على الأكرة صلى الله عليه وسلم أدلنا أيشا صونو أصله كمردنا دوبي كمردنا أيشا سانوا قبل كرا يكو كرا بتوعا سمارا الأكرة أنا أني أبي نما فين دسنا كمردنا أنا الأكرة ديمينا وربه أكو أيشا ما كوني يومي أيشا هو كمردنا كاري أيشا وكرا أتوي لافيا الأكرة أكو أيشا تعدون أفو ملقو تدو صونا ممالني نما فين فتوى عنو ولا منو ما فو ko foto ta ni nasu mun fene ko yiri mo nu monimon ne kodo o wa sai mai ra foto so ba parce que au dessin me kornan la ko te yiri mo ni no kira ko fo ala bo esa fa me donc foto ta ramdo atebe kuma te ga glo so no ni foto glo ne me so no me legete do so na fa so na en tant que foto to wa en tant que ga wulu fona do dugono me legate do so na ina kira fo chugo mina ko la tadkhulu al malaikatu baytan fihi kalbun wala sura ko en tant que wuluni melega fento e su foto to sono melega to do akonala atsa fana muttafaqun ala web kare konala ani muslimna ni fana wa ira abo foto dai harami hal nas robbere be nabi mo ba ke ama ke jurumune do me haramne do begi sinai wa arab sati nya ta la rafana ya arab sati ni ngala fana la ra ka fi be nya ta do mo ki yoroma janga wala ko na ali munu flimeri ni fon ke iba do balma ti mega la jara bi flimeri ni fon nué ti mo tio wo darsu wal ma darsu flime mo wa ko wera suma cheikh fawzan no ma ko ga darsu be flime wal ma cheikh raslan no ma darsu be flime wal ma mo wara shu wara nu oluni antikine di klasula duskuna anu tekine mo man isuma karamo no ma
ka fɔ olu bɛ filmer i fana bɛ sigi k'i bɛ filmer parce que yan an ka filmer mana don darsu la dɔrɔn i b'a ye darsu classe bɛna dɔgɔya la parce que munna a bɛ kunna kuma bɛɛ e yɛrɛ min bɛna darsu kɛ a bɛ kunna ko caméra bɛna sigi kan bon e tɛn'i sigi kuma si ni forokɛ façon dɔ i la walima ni fini façon dɔ kuma bɛɛ b'i labɛn ka n'i sigi de parce que munna e b'a ye e bɛna filmer de wa i ka laɲini i ka jate bɛɛ bɛ boli caméra de kan tuma la f'i yɛrɛ bɛ caméraman ɲini n'a sɔrɔ i sigi cogo ka ɲi ya e yɛrɛ bɛ ɲina kitabu yɛrɛ kɔ donc o ye fitinɛ dontɔ i ka darsu kɔnɔna la bon kuma la olu dun Cheikh Fawzan ɲininka film Fawzan ko k'ale ma jɛni k'ale t'a kalama k'a bɛ filmer Cheikh Fawzan de la k'a fɔ ala Ibn Baz bɛɛ b'a bali Usaimin m'a fɔ darsu filmeli n'a sɔrɔ ɲɛci de bɛ yen ko mɔgɔ o mɔgɔ de b'a la ko f'a ka filmer o bɛ kɛ mais ka filmeli kɛ ten n'aw taara yɔrɔ min na ka dumuni filmer ka ni fɛn nafa t'olu la ala kuma tɛ ka taa kɛ photo ta ye n'an ka photo kelen ta n'an ka nin kɛ tan n'an ka nin kɛ tan souvenir dɔ ɔkɔlibila la kalandenw b'a kɛ kɔɲɔ la musow bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa pariki ni fɛnw na u bɛ taa photo lieu public na u bɛ taa photo ta ni fɛnw na jurumu de b'a la mɔgɔ min ka ɲangata ka jugu ni bɛɛ ta lahara o de ye photo talaw ye i n'a fɔ ala kɛra fɔ cogo min sallallahu alaihi wasallam wa mɛlɛkɛ tɛ don so fana kɔnɔ so min b'a la ni photo b'a kɔnɔ ni wulu fana bɛ yen o fana ye fɛn baara n'a tɛ bɛn عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة قال على جنبما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال يا مالك الله صلى الله عليه وسلم كلا بافو قال الله عز وجل قال سبحانه وتعالى قال من ابو اكرت نيات كرسي ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي ala ko jonga tonali gabon kateme mo ga mo mi dani ke ina fone ala ga dani awara ni ala be dani ke ale fone be dani ke ala ara maden ale fone furo glana urubu glan ni fona ale fone be ga fon glan quoi e futu talo de koy aha فليخلقوا ذرة ala ko kuwa uga phoenix dangai angai falyakhluqu dharra parce que bi gere ke ala de ina fo fone be dani ni gaw ala ko phoenix dangai dron dani ga kimi na ara maden kibina o glan e ka phoenix yɛrɛ dɔrɔn glan fɔlɔ kelen أو ليخلقوا حبة walima i ka ɲɔ kisɛ glan أو شعيرة walima alikama parce que i yɛrɛ ka ala de bon i dun tɛna se ka ninnu kɛ yɔrɔ kuma tɛ k'a fɔ ko i bɛ taa hadamaden de fɛn k'a fɔ k'i bɛ taa hadamaden glan ya bon fɛn dɔ fɛn b'a la n'a tɛ bɛn ayi n'a sɔrɔ a bɛ foto ta a y'a tali dabila a n'a sɔn ka foto ta hali ni mɔgɔ nana ko a ye na n ka foto ta i taara kɔɲɔ la a ka so a taara du kɔnɔ ni foto ta yɔrɔ waati sera a y'aw sen bɔ ko la foto ta tɛ bɛn a yɔrɔ ma jan ka bɔ a la bon mɔgɔ min b'a kɛ olu ka ɲangata de ka jugu lahara jɔyɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan fototalaw de ka ɲangata ka jugu donc an bɛ ala jɛra ala k'an kisi ka bɔ a ma donc wulu fana bɛ so min kɔnɔ mɛlɛkɛ tɛ don yen foto bɛ so min kɔnɔ mɛlɛkɛ tɛ don yen